Joli i ka taa sigɛriti kelen san ka di yan, i k'i teliya mɛn. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, kɔkɛ, i bɛ denmisɛnninw ci la ka taa sigɛrɛti san na, a man di i ye fewu fewu. Ne de ye furu, aw bɛɛ de ye ne furu. Han, n kana nin kuma min da ko fila bilen dɛ, a man di ye dɛ. I Batɔɔma, k'i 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 ka ne ka ne ka ne ka ne ka ne ka ne ka tiga wɔrɔ ko k'a di ne ma, e e e e e sigilen bɛ k'o bɛɛ dun. Tiga taa ne nɔfɛ, e bɛ ka ne bugɔ ni ne e ye ne furu nin na e. Tarawelelakaw, n ka n'u la, n ka muru y'i ban, turamaga t'i ban, tama y'i banna, turamaga t'i ban. Tarawelelakaw, n ko ni Ala bɛ maa sɔn, a bɛ ɲinɛ ne sɔn, ni Ala bɛ maa sɔn k'i sɔn. N ko la, ne ka fulakɛ sirama dafalen, a wulila, a bɛ na s'aw ma. N ko ne ka fulakɛ min n'a ma filaya tiɲɛ, fila finna, a ma filaya tiɲɛ, fila jɛra, a ma filaya tiɲɛ, fulakɛ ma tiɲɛ, fulakɛ ma filaya tiɲɛ. I bɛ se ka cɛ de sɔrɔ, cɛ min ka ɲi ni ne ka fulakɛ. I bɛ se ka cɛ de sɔrɔ, cɛ min ka bon ni ne ka fulakɛ. Nka n'i tɛ cɛ sɔrɔ, cɛ min ye pɛgɛlɛ ye i n'a fɔ ne ka fulakɛ sarama dafalen, parce que ale de ye fulakɛ pɛgɛlɛ. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn, Bamakɔ kɔnɔ kɔni, filaya kɔni na kɔni, a banna. Ni pɛgɛlɛ sugu de ka di Bamakɔ musomaninw ye. N ko Ala de ye ne ka fulakɛ sɔn, a y'a sɔn k'a sɔn, a bɛ ka wari dun k'a dun k'a dun, a y'a ye a tɛ ka ban, k'a dunni bɛ ka tɔɔrɔ. O de la sa, k'a ko a bɛ fɛ ka dɔ ɲini k'o ye ka ɲɛ o ma ten k'o sɔn sa. N ko de kɛra Tarawelelakaw ye. K'a sɔn Ala kama. Ala ani kira kama. O de la sa, n ko fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Tarawele, i ni ne fila ko ye mun kuma kɛ, an wulila, an nana se ma bi, n'o ye Batɔɔma ka furuko ye. Jeliba. Jeliba, ne yaalala dɛ, n yaalala fana kojugu ne jeliba. Ahan, e jatigikɛ. Ne ye dugu minnu, jamana hakɛ minnu yaala, Ayi. a f'u ye. A tɛ se ka fɔ ka ban. Olu f'u ye sa. Mɔgɔ min ye Sini kɛ, ka Alimaɲi kɛ, ka Angleterre kɛ, ka tila tuguni ka Canada kɛ. Jeliba, ne ka janjo min jara ni janjo bɛɛ ye, e m'o f'u ye o. E n ko ne ye k'olu ka nin kɛ. Ee, a filɛ. O de jara ni ne ka janjo bɛɛ. A filɛ han, Donald Trump ka dugu, ee, a ye nin bɛɛ kɛ ka tila tuguni ka n'i sigi jamana in kɔnɔ yan. N ko n bɛ ɲa fantan ni dɔ ma, ka ɲa fantan ni dɔ ma. O de kɛra Tarawelelakaw ye. Komi Tarawele bila ka suma tere ka jugu warasogo ja kalama ye, bɛnkan kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Batɔɔma ka furuko, n ka hɔrɔnkɛ fulakɛ sarama dafalen nana k'a bɛ fɛ ka Batɔɔma bɔ furu la suna ni farida la. Baasi tɛ, sinon n'u ye Batɔɔma ka furuko min f'i ɲɛna, i burankɛ kura nin ye. Ne dɛ. Wala ale don, fulakɛ sarama kɔni. E kɔkɛ, e kɔkɛ, furu bɛ se ka kɛ furu kan cogo di? E yɛrɛ ɲɛ bɛ denmuso n'a cɛ sigilen na, a y'an bɔra furuko mun yɛrɛ kuma na sisan sisan, e bɛ tila ka na cɛ wɛrɛ yira kɔ ko i bɛ n'o furu, o a furu o ma. Ayi, n jatigikɛ. Papier de mariage b'a la, papier de mariage b'a la. Han, i kana n ka so don dɔ to ordre la k'a kɛ désordre ye sa, a tɛ bɛn ma. Subahanallahi. Nin ye denmisɛnnin sugu jumɛn ye? Tarawele ka dugu ma se ka foyi Batɔɔma. fɔ a la. Wuli ka ji soli ka di jeliba n'a jatigikɛ ma. Joli joli, ji soli ka di yan. Ne kɔni tɛ ka ji soli. N'i ma wuli ka taa, n'i ma taa n ka ji soli, ne ye sen fili kɔrɔ fugariden, n'i ma taa n ka ji soli, i ta ye. Ee, wuli ka tɛmɛ, i ka taa ji soli ka na. N jatigikɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la sa, e bɛnnen ka cɛ muso jɛman falen ma, fila pɛ gɛlɛn a ma ban wa. E m'a fɔ mun ye wa? E, n ko diɲɛ arijinɛ de don quoi. Burankɛ kɔrɔ, burankɛ kɔrɔ, wuli i ka place di n burankɛ kura ma. N burankɛ ko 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 ka wuli wa? K'i ye wuli, i ye place di n burankɛ kura ma. I i i i i tɛ wuli ya? I kuma na n k'i nɛn tigɛ. N burankɛ kura sigi. N jatigikɛ, kɔrɔ min fɔra i furase dɛ. Ayi, n ko fɛnba kɔni mana se kulubaw ma, kulubaw bɛ kari de. A tɛ fantan ni bolokolo cɛ sa, nafolo b'e kun, a bɛ fantan ni bolokolo cɛ. Wala n jatigikɛ, i sigi, hɔrɔnkɛ ɲalen. Ne ka fulakɛ sarama kamalen ni jamana ye, i sigi. Burankɛ. Subhanallah. Burankɛ. E binna de. Ayi n ba bi n jɛngɛnna dɛ. Ye, n jatigikɛ. Burankɛ. Jatigikɛ. A bɛna ne jatigikɛ faga ka di ne ma. Dɛbɛn de ka di fila ye. Ɔhɔn, walayi ne y'a Fila bɛ dɔn. sigi dɛbɛn de kan. Burankɛ i sigi sa. Dɛbɛn de ka di ne jatigikɛ ye, dɛbɛn d'a ma. N'i sigi ne place. Dɛbɛn de ka di fila bɛ sigi dɛbɛn de kan. Fila bɛ dɛbɛn de kan. Ya. Ya. Ko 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 ke ka lajɛ bani. Ke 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 bolo ko fɛn de don wa? Sani sani ne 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 yɛrɛ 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 ka dege nin na. Kɔlɔkɔlɔ bi bi ma da ne yɛrɛ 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 kan nɔ. E ka a sigilen lajɛ bani. Ee. Kolon bila ale. Nin y'a bɛɛ bannen de ye. Aa! E yɛrɛ tɛ ka se ka kuma Bubu. Ee, walayi. Han? Aa! Ko ne ka nin den ta ka di Bubu ma. Hali e senna sanbara e t'o sɔrɔ. E e e burankɛ ne bɛ se ka samara san o la cogo min na e denmuso ko k'ale ye bamani kurun ye ne bɛ se ka fɛn o la cogo di. N'i ma taa ka bɔ a ye minɛn tɔ n b'a tigɛ. I bɛ ka se ka fitinin min fɔ dɛ, n b'a tigɛ ka bɔ i tɛ se k'o fɔ bilen. E kɔkɛ.